balima bien dimanche 17 mai 2026. Ko makankaw no Arabie Saoudite ameta hiji yoromina. Uka dugula ko télévision sodobe ko Al Arabia. Uluka correspondant de Tara Kidali. Katara interview ke no FLA Mogoyi, Front de Libération de l'Azawad, Katara interview ke Ukuna. Mali autorité, ministre des Affaires étrangères, notre ko Ablaye Diop, Abora Aye Kangarda, Saoudi Mogoyi, ko koima ben Mali ma fio, kouye Mali ka souveraineté de violer. Malien comme kera, foni maminte malien ding abe digi bela, ko kera digira ne segu tungara yerela. Kaye anga jamana kono jamana wera di betaka journaliste bla. Munu marfata ko kanga jamana kla. Tiena digira ne segu tungara yerela. Ne ya ne toro. Mais an yere ka foti de donde. Anya fo Assimi Goïta ngena. Nan kun keleme ka anye kidal soroli muke. Nan kun keleme ka benke an yere man nyonche ni kunte an soro. Wala ni kunte an soro. Donc a fo onyena. Ko keni kerata. Awa anye mogo chamambole. Doko kanganata hiji keble Saudi able. Doko ko ayiko anganata hiji ke. Ko parce que kome hiji mi ke Arabu jamanaka. Ko hiji wari ko debe kata ko di marfatigu mako ka Mali kele. Do bora ko kuma fo. Et me kuma avec beaucoup de respect. Un d'abord, avec un code mélangé nous on a kilingé. Donc ante arabuya red la blé, ambe farafinya de là. Moko chama boro yok mafo. Mon kera kidali. Tiana ne maluara parce que ne mali sura su photo yi. Tia ne rejini doni walai. Imane nga koba be ne ba nga video be do nga bala. Mali sura su lebu yoron ne te songo dubo. Parce que ne reso mo ko be sorasi yala ne aya ne jeni mais malion yanika bi I bi orla I talona oro mi be binola ima irisu ye communiquer blakuno ko lutato ta kidal irisu ye communiquer blakuno ko antara kidal kambe ishakita yaro ne ma fode irisu dafo irisu ko kon ala yanti dongo do kangata ayta irisu ka et African Corpus Capacity ça va beta sebene irisu ko kon antara kidal kambe perdi Assimi Goïta ye fanga ta domina neni belle cerveau ko Assimi ma million kele sorasi Mali mago bodila hali Mali me dumuni aw nana sigi muso sunguru tew muso la jawni mana kola voilà aujourd'hui les résultats kana muso publicité ou ka sunguru ta ku blawro la ka somogo ta milliard bisigu be choué antenya soro la Malien beka ta kala jessa che ni fe ngo France journaliste kumbe mon kera be diga adigira ne relaw Arabie Saoudite ka mogo tara mais mbe kuma kele fana fo abe ka ta baga Arabie Saoudite gouvernement mogo ma abe ka ta baga oluma nous journaliste ou di journaliste be ko do ke président ba kalama est-ce que ya me ko Arabie Saoudite sora sou de tara kidale aska o me amome aya me ko ka ministre do tala journaliste be ta orobe journaliste ou beta di orobe ibita soro ere ka gouvernement tenin kalama ere et puis correspondant nous photo fana ira ana kotara ote parce que journal chamambe no ka correspondant chamaye an ere ka africain ndi wiyo mogo mi ira ko tagara kidali na a photo flendi a toko ko les correspondants voilà a toko ko Al Hassan non attendez là. Voilà, me fait ka faire un communiqué qu'on a mais il doit nya résumé le tawro là. Tiens voilà Ibrahim Mustafa. Nta don Niger ka de do a kenta ma farali ma photo fleni. Ni tiens de tara kidali. Malien be nya ba photo là. Ni tiens de tara kidali ko Ibrahim Mustafa. Anye mu ma bise ka arabu do bala no taranto kalama. Ne mu ngani se Ibrahim Mustafa de ken to ko sebene be ko ni ne tara kidali. Ni ne be barake Arabie Saoudite
parce que dɔw bɛ ka kuma ka kɛ i n'a fɔ arabu bɛɛ de taara Kidali n'aw tɛ ne tɛ ka Arabie Saoudite fana défend ko min kɛra maliyɛn den halala a bɛ digi bɛɛ la an yɛrɛ de y'an yɛrɛ bila nin na o an kun man ka Kidali perdre hali ni sada ni mira ko la ko dɔw yɛrɛ tɛ koyi effectif de tɛ Mali bolo u bɛ munumunu ni salo jakuma ni salo u bɛ kuma muguba fɛn fɛn na a bɛ manamanakan la n'aw ma marifa san mun ne b'an faga bɛɛ n'Ala cɛ marifa sa yɛrɛ tɛ dɛ je m'excuse dɛ n'aw ma recrutement kɛ ka sɔrɔsi recruter aw bɛ sɔrɔsi recruter aw bɛ réservistes fana recruter n'aw m'o kɛ mun ne b'aw faga aw bɛ tile don o don aw bɛ bɔ aw bɛ dimi dɔ kɔrɔ et puis aw bɛ ka fanga di kamiti mɔgɔninw de fana ma caman bɛ ka bɔ ka silamɛya la gosi caman bɛ k'i profiter ni occasion na ka silamɛw buruja ka silamɛya yɛrɛ la gosi n'aw m'aw kɔlɔsi depuis AES sigira kamitiya de ɲɔ ɲalen bɛ bi Burkina kɛrɛbɛ tɛ Burkina ni Mali ni bɛ kafiri sɔrɔ c'est à dire que ni i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'a ka sɔrɔ ni sɔrɔsi capitaine i bɛ ka fanga ni Assimi Goïta ka fanga a ma kɛ hɛrɛ ye silamɛw ma moi je suis très déçu u b'a fɔ u nana silamɛw de kɛlɛli kama bon n'an ma kɔlɔsi arabu jamana n'an ma kɔlɔsi arabu jamana ninnu a bɛ arabu jamana ninnu ka attention tirer an ka jamanaw kan n'o kɛra don o don an tɛ lafiya dɛ ba ka tiɲɛ de fɔ an na kamiti mɔgɔ bɛ k'i profiter u bɛ silamɛw la gosi nin ko la an b'an ka révolution kɛ don min na kamiti mɔgɔ kelen kun t'a la anw ni alimamuw de jɛra ka révolution in kɛ alimamuw Mali alimamuw anw de jɛra ka nin révolution in kɛ aw sɔrɔsiw n'i y'a ye aw bɛ fanga la bi karamɔgɔ dɔw de sɔnna ka fara anw kan ka nin kɛlɛ in kɛ Mayi Watara b'o la Imam Diko ninnu b'o la Sidibe ninnu b'o la Banjugu mun filɛ ka sɔrɔ olu bɛɛ y'aw dɛmɛ aw olu bɛɛ kɛlɛ kamiti mɔgɔ jumɛn kun bɛ anw kɔ révolution na an y'an ka révolution kɛ kamiti mɔgɔ jumɛn kun b'a la bi kamitiw de y'aw teriw ye bi silamɛw de kɛra aw jugu ye Ala bɛ se ka barika don aw la o kan Ala tɛ se ka barika don aw la bon n'an ma kɔlɔsi a bɛ jo di Binaka mɔgɔw fana ma n'an ma kɔlɔsi a bɛ fanga di Binaka mɔgɔw ma n'an ma kɔlɔsi arabu b'u ɲɛsin u bɛ ninnu dɛmɛ u bɛ Mali bɛɛ ta ala tɛmɛ parce que aw ça dit quoi ne t'a dɔn aw tɛ ne t'a dɔn danga de bɛ nin sɔrɔsi ninnu kɔ ne ma foyi faamuya wala bilayi Assimi Goïta voilà les problèmes kamitiya ɲɔ ɲana de coup d'état in kɛlen Burkina ni Mali la de kamitiw ye fanga sɔrɔ Burkina ani Mali la i m'a ye Burkina ka ko k'olu bɛ silamɛw ko silamɛw ka seli kɛnɛma ko k'olu fɛnw dabila ne ye capitaine i bɛ k'o kɛ don min na dɔrɔn moi j'ai été déçu je dis que les gars là non c'est pas la peine e tɛ karamɔgɔ ye i tɛ kuranɛ dɔn i tɛ foyi dɔn k'i ni da don silamɛw ka ko la k'e bɛ sɔrɔsiya fanga don o la c'est à dire kuma in tɛ se k'a fɔ sɔrɔsi quoi e sɔrɔsi bɛ mɔgɔ bonya sɔrɔsi a ka ɲi sa n tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ quoi donc voilà les problèmes aw ko tuguni ko arabuw man ɲi faransi journaliw faransi médiaw bɛ tilen don o don ka Mali buruja munna an ma faransi an ma fɔ k'a bɛ faransi ambassades fermer o la n'aw bɛ sanction ta aw b'a ta média minnu bɛ ka buruja a bɛ sanction ta olu contre la aw ye sanction ta k'a ye France 24 fermer k'a ye RFI fermer est ce que aw taara faransi ambassade wele ka taa kangari da olu ya a bɛ ka taa baga arabu ninnu ma a ye nin action mun kɛ tan tɔ c'est à dire nin action ninnu moi ça n'a pas de sens pour moi quoi télévision so min taara ka taga kɛ dɛ n'a bɛ sanction ta a b'a ta télévision so in de contre la a kɛra télévision d'État ye o a kɛra privé ye o a kɛra critique kɛrɛta ye o a bɛ sanction min ta a y'a ta RFI ni France 24 ngo faransi État de b'olu sponsoriser la mais aw bɛ tile don o don ka RFI aw bɛ tile don o don k'a ye sanction ta RFI an ye RFI an y'a haramu RFI an y'a fermer an y'a antenne fermer mais aw ma bɔ don kelen k'a ye faransi ambassade fermer ko parce que ko faransi bɛ tile ka si don o don ka tero publicité kɛ tero ninnu caman logelen bɛ faransi yɛrɛ dugukolo kan olu logelen tɛ olu a y'a remarqué minnu bɛ ka arabu duguw la gosi u tɛ kuma caman fɔ faransi ma a y'a remarqué dɔrɔn u bɛ arabuw la gosi de mais pourtant faransi médiaw bɛ tilen don o don ka fɔ faransi entreprise minnu ko an ka hiji wari de bɛ ka kɛ ko ka tero financer faransi olu caman bɛ faransi faransi ka entreprise bɛ Mali kɔnɔ
o français yɛrɛ bɛ tilen k'u publicité kɛ ni FLA mɔgɔ minnu filɛ Kidali u ka correspondant bɛ Faransi u bɛ ka mɔgɔ bɛ Faransi de y'u loger Faransi ma dogo Faransi journaliste bɔra ko Faransi yɛrɛ de b'u kɔfɛ ko Faransi service de renseignement b'u kɔfɛ a bɛɛ bɔra n y'a journaliste Mali télévision so y'a bɛɛ bɔ munna o bɛɛ kɔfɛ Faransi ye mun ka man jugu ni Faransi ka TV5 mɔgɔw kun tɛ ya est-ce que aw taara ka taa Faransi affaire étrangère la ka taa kangar dɔ da i n'a fɔ a bɛ ka mun kɛ arabu ninnu na c'est pas bon dɛ ne tɛ ka arabu défendre arabu ka journaliste correspondant mun yira an ye mun photo ye o de ni nin bɔra dɔ africain de fɛ ni bɛɛ b'a dɔn nin tɛ saoudien nin finnen don ko garadaga a bɛ baara kɛ arabu de bolo peut-être a taara par curiosité je ne sais pas n'a kun kɛlen bɛ ka Kidali sécuriser bi hali aw ka vidéo man'u bɛ ka bɔli mun kɛ k'a fɔ ko olu ka vie bɛ danger la ko ka sécurité d'olu ma o b'a yira Boubou Mabel ninnu ye conférence de bɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ ko Assimi échouera Boubou Mabel ninnu kulela k'olu ka vie bɛ danger la k'a sɔrɔ si kɛ to fanga la ka Assimi Goïta en tant que général d'armée k'o to fanga la o ka vidéo man'u ka wuli ka kule k'olu saranen bɛ k'u ka vie kana bila danger o b'a yira ko insécurité yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ o b'a yira ko Assimi a échoué et aw bɛ bɔ a bɛ ka taga arabu kɛlɛ aw bɛ kamitiya baara min na an ɲɛ b'aw la a bɛ silamɛya kɛlɛ la an ɲɛ b'aw la a bɛ ka nin dabɔ silamɛya kɛlɛ sinon tubabuw bɛ tile don o don k'a ka jamana buruja Faransi 24 RFI olu bɛ mun kɛ o ka jugu ni Arabie Saoudite ta ye mais aw bɛna bɔ kamiti mɔgɔ minnu b'aw kɔfɛ a bɛ parce que bɛɛ ɲɛ bɛ nin ko in na o mun silamɛ jahili minnu bɛ yen u bɛ ka bɔ ka dɔ fɔ silamɛya ma dɔw ko ka hiji yɛrɛ jɔ yɛrɛ siɲɛ kelen Faransi mun yɛrɛ y'an bali Faransi mun nana Mali kɔnɔ n'olu y'an bali bon an ka kɛ o kɔrɔlen bon bi nin na a ye taa RFI sanfɛ a ye taa France 24 sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ o kelen bɛ ka fɛn dɔ kɛ n ko TV5 ka représentant bɛ Kidali a ye mun de fɔ Faransi ma o la TV5 ka représentant bɛ Kidali Burkina de bɔra ka TV5 suspend aw ye réaction jumɛn de kɛ aw ye Faransi a taara Faransi ambassade la Bamako ka taa kangar da Faransi est-ce que aw y'o kɛ aw tɛ ka Faransi ka wari dun wa aw tɛ ka Faransi ka société joli bɛ Mali kɔnɔ Faransi ka société joli bɛ Mali kɔnɔ Orange kelen filɛ n ko Orange ye Faransi de ta ye munna an b'a fɔ ko k'olu bɛɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ parce que aw sɔrɔsi nin yɛrɛ caman bɛ aw somɔgɔw bɛ baara kɛ Faransiw ka sociétéw la donc a ye nin sinimani bɔ in dabila aw ka marifa ta ka taa minnu fana bɛ ka kule ko arabu an farafin bɛ mun da ɲɔgɔn kan arabu m'o da anw kan an farafin ye mun da ɲɔgɔn kan hali tubabu m'a dan kan aw bɛ ka na mɔgɔ kunkolo salo an ka segin an ka kɔrɔ la aw bɛ histoire dɔn ka tɛmɛ anw kan an finmanw tun bɛ ɲɔgɔn feere ka sɔrɔ hali tubabu mana an tun bɛ ɲɔgɔn kɛ jɔn ye hali sini o jɔnya kelen bɛ an ka dugu la yan minnu bɛ jɔ ko arabu maliyɛnw bɛ yen depuis ni sɔrɔsiw nana fanga la an ka jamana tilatilala de aw bɛ ka mun na gosi ko le arabu ye arabu maliyɛn arabu bɛ yen aw bɛ ka jamana ci de aw tɛ ka jamana jɔ ni sɔrɔsi minnu filɛ fanga la Mali ni Burkina ninnu ye kamitiw de Assimi Goïta ni capitaine Ibe ninnu bɛ silamɛya ninnu ka fanga ma kɛ hɛrɛ ye silamɛw ma fiyewu u y'a silamɛw buruja ka silamɛw la gosi mais n'an m'a kɔlɔsi arabu dugu ninnu filɛ nin ye n'an m'a kɔlɔsi a b'u ka attention boli aw kan Arabie Saoudite wari b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo ko olu bɛna mun ɲini anw fɛ yen ils ont besoin de quoi chez nous fɛn bɛɛ b'u bolo Arabie Saoudite bɛ k'a yɛrɛ ɲini Iran kɛlɛ bolo Arabie Saoudite yɛrɛ ɲɛ hakili tɛ Mali la yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ journaliste na i bɛ taa sɔrɔ ka gouvernement mɔgɔw t'a kalama yɛrɛ donc a ye nin ko ninnu a ye nin bɔ nin sinimani bɔ ninnu kɔnɔ quoi journaliste ye mun fɔ a y'a bɔ a ka condamné a banna mais ka bɔ dɛ an ka hiji dabila dɛ n'o de don Faransi mun bɛ ka Faransi yɛrɛ mun yɛrɛ bɛ u faso ye aw tɛ Faransi bila a t'a fɔ ko Malien fɛn fɛn bɛ Faransi k'u ka Faransi bila a kana taa impôt sara Faransi sinon o b'o impôt wari ta a bɛ ka wari mun sara Orange la Faransi bɛ miliyari hakɛ mun kɛ Orange la a t'a fɔ ko wari de fana bɛ ka di tero ma k'an k'o fana bɔ yen c'est aussi simple que ça donc il faut être juste a bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ nin ye a bɛ sinimani bɔ de la aw bɛ recrutement de kɛ Dabara tɛ se ka Mali jɔ Dabara tɛ se ka Mali libérer Choguel Maïga y'a fɔ a ɲɛna docteur Choguel y'a fɔ dɛ ko jamana jɔ bɛ se niveau de la kuma t'a ɲɛ aw bolo ko kuma nin de don wa mɔgɔw bɔ oui Ablaye Diop bɔra ci fɔ Arabie Saoudite ɲɛna aw sini aw b'a kɔlɔsi ani jamana bɛɛ bɛ kɛlɛ Américains kun bɛna coup d'état kɛ Turquie président la
Munu ye coup d'état préparé trigi président Erdogan contre ou be bolla abebe America. Est-ce que là Erdogan ya fokalet Erdogan te na Trump pouvoir kuma be ya. O makaya. C'est-à-dire nous est immature de quoi. Nous sorasi nous est immature de quoi. Ils sont pas matures quoi. C'est-à-dire que nous te ka nous te ka état la tanya fait. Donald Trump mata voyager la Chine. Chine comment n'a pas sur le pétrole la Venezuela. Ngo Trump tara ka tago président mine ko to no Américain. Na awdo do about that ka tigula. Parce que maturité taula jamana jo système taula. Bon awbe ka référé jamana mununka. Iran flé ne bi. Ngo Iran Amérique be ka négocier. C'est-à-dire que nous disons tiens là nous tu sais qu'en jamana la tanya fait. Tiens là nous ces gens ne peuvent pas. Sans mentir ou técher. Ils sont immatures. Assimi Goïta est immature. A tisse ka jamana tanya fait. Mama mananga fle. Ne bora kuma la. Ne tiu kumene bulu ka fanyana. Ala ka hereke mali aka. Allah enene manyu